économique ka se ka kɛ waritigi ni tɛ économique i tɛ se ka kɛ waritigi o i tɛ se ka kɛ waritigi i kana kɛ tiɲɛnikɛla ye quoi tiɲɛni tɛ tɔ to nafolo foyi la an ye waritigi dɔw ye des milliardaires olu filɛ nin ye o tɛ tiɲɛni kɛ o non fɛn o fɛn bɛ yen nɔ minnu ye y'a fɔ a bɛ la secondaire de olu bɛ tɛmɛ o kan ils s'attaquent directement au principal l'état ye t'olu gérer i ka taa dɔɔni i ka taa dɔɔni i ka confiance ɲini i k'i jija i ka soubassement ka kɛ confiance ye komi n y'a fɔ n ka kuma la ka tɛmɛ n'i y'i jija k'i ka kuma i ka soubassement kɛ confiance ye i k'o confiance sɔrɔ a ka ca ala fɛ i bɛ se ka taa yɔrɔ jan mais ni confiance t'i kan a bɛ bi de tɛmɛ a tɛ sini tɛmɛ dɛ laalagatɔ tɛ yen o laalagatɔ tɛ yen excès de confiance de bɛ yen i bɛ confiance ta k'a da dɔ kan a b'i janfa a tɛ k'a fɔ i tɛ ko dɔn mais i dara la de k'i ka confiance d'a kan mais ni mɔgɔ ye confiance d'a kan i jija i kana ka confiance tiɲɛ n'i y'a ka confiance tiɲɛ non seulement i bɛ don mɔgɔ wɛrɛ de n'u garisɛgɛ cɛ parce que le monsieur va devenir méfiant